Foli ni waleɲuman dɔ o bɛ lase Sirifula Jakanso filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ, ni o de ye silamɛya ka folikan ye. O la aw b'a fɔ ko Ala ka jɔ sabati, ka wuruki, ka banban, ka taama. Ala tɔgɔ de ye ko Mare. Sabula mɔgɔ bangebaga musoman o ye ma ye, cɛman ye fa ye. Olu bɛɛ tigi sa o de tɔgɔ ye ko Mare, min bɛ makari la ka tɛmɛ bɛɛ kan. N ko k'a lase don min bɛ kɛ nin tumaw fɛ an ɲɛkɔrɔ. Ale jɛmukan in na aw b'a kalama an bɛ to ka wele bila an ka karamɔgɔbaw ma, u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ walasa a ka dɔn ka fɔ wulikajɔ min bɛ n ko yɛrɛ bolo ani farafina siniba a ye wa, o bɛ dɔn n ko k'a lase ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ. O la minnu bɛ kasi la ko sini tɛ farafina ye u bɛ ɲɛji cɛyɔrɔ sɔrɔ. N ko jɛmukan sigikun ye ne Sirifula Jakanso kɔnɔna na. Bi an ye wele bila an ka n ko karamɔgɔba ma, ale kɔni aw ɲɛkɔrɔ bi mɔgɔ kura don, nka ale ye n ko karamɔgɔba ye an ka jamana kɔnɔna na. A bɛ wulikajɔw la kosɛbɛ. A tɔgɔ de ye ko Sɛgɛnɛ Kulubali. Sɛgɛnɛ i ni jɔ. An ni jɔ. Ala ka jɔ sabati. Ayiwa yɔrɔ an filɛbagaw y'a dɔn k'a fɔ ko an ka karamɔgɔkɛ b'an ka kɛnɛ kan n'o ye Sɛgɛnɛ Kulubali ye. Bi an y'a wele ka na kuma fɛn min kan, o de ye n ko bɛ wulikajɔ min na ka laɲɔgɔnmaw kɛ. Laɲɔgɔnmaw de ye u b'a fɔ min ma arabukan na ko misaliyaw, sabula misaliyaw de ye arabukan ye. Ka laɲɔgɔnmaw kɛ mun na jamana tɔw bɛ ka taa ɲɛ, anw bɛ ka segin kɔ, kun jumɛn de bɛ k'o kɛ. Ni o ɲɛ dɔnna, n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ kɔ don o don, siga t'a la i bɛ ɲɛtaga sira ta. Sɛgɛnɛ, o ɲininkali kelen de bɛ k'e la. Jamana tɔw bɛ ka taa ɲɛ, mun na anw bɛ ka segin kɔ? Karamɔgɔ, i ka ɲininkali ɲɛna, a diyara n ye. An bɛ min fɔ o la, i n'an ka kuma daminɛ n bɛ karamɔgɔ fo fɔlɔ. Ale min y'a hakilila sɔrɔ k'a dɔn ko n ko sini b'a ye ka tila ka émission ta k'a don a ka télé la, k'a don radio la, i n'a ka télé sɔrɔ. Télé sɔrɔlen tugun ka tila k'a don télé la. An bɛ foli ani waleɲuman dɔn k'ale ye. Kɔfɛ sa, i filɛ ka ɲininkali min kɛ na, an b'a fɔ ko n ko wurigili, bon an tɛ se k'an jigi da an ka faamaw kan, bari olu tɛ se ka, olu t'a fɛ. Olu ɲɛmɔgɔ ye minnu ye, n'o ye nansaraw ye, olu yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn u tulo la. An bɛ misali ta Sini kan. A bɛna wurigi o la kɔni. A bɛ wurigi. An bɛ misali ta Sini kan. Mun ye Sini wurigi? Sini kantigi, n'o ye président ye, o de nana ye Amérique b'ale ɲɛ, Faransi b'a ɲɛ, Europe fan caman b'ale ɲɛ. A ye mun kɛ sisan? A y'a ka jamanadenw ta, minnu kalannen don u yɛrɛ ka sɛbɛnni na. A b'i bila ka taa i komi aventure jate. Donc i bɛ taa yen dɔnniyaw ɲini ka na k'u ka minɛn kɔnɔ. I y'a faamu? Kɛlen sisan, bi bi in na Sini filɛ nin ye an bɛɛ mago b'a la. Hali olu tubabuw yɛrɛ mago b'a la. K'a sabu kɛ mun ye? Kɛr'u yɛrɛ fɛ. U ka président tellement a ye degun da u kan, ka tɔɔrɔ da u kan. I bɛ sɛnɛ la, mais hali o la chinois sɛbɛnni de bɛ k'i kun k'i to sɛnɛ la. Ko kalan tɛ baara sa. Kɛlen sisan, bi bi in na an mago bɛ minɛn o minɛn na, hali Europe u bɛ minɛn dilan k'a sɛbɛn a kan, manden ye France, manden ye Amérique, mais a bɛɛ a bɛ dilan Chine. A bɛɛ bɛ dilan Chine. Donc ne bɛ min fɔ an ye o la, n'anw nana fɛ ko ni tubabu tɛ an tɛ se ka taa, n'i ko dɔw yɛrɛ ma ko ka n go ta, ko ka an ka baara k'a la, u bɛ yɛlɛ la, u b'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ cogo di? Faransi y'a ta cogo di? Amérique y'a ta cogo di? Chine y'a ta cogo di? An bɛ taa Kore la. Kore petini min bɛ yen sisan, n y'a dɔn a fa de tun bɛ fanga la, fa fatulen ale nana fanga la. O filɛ bi a bɛ ka Amérique s'a dan bɛɛ la. A ma Amérique s'a dan na anglais la o, a ma s'a dan na français la, a ma s'a dan na chinois kan, a y'a s'a dan na a yɛrɛ ka kan de la. Bon en tant que an m'an ta in ta, kɔtaga de bɛ yen, ɲɛtaga tɛ yen. O misali dɔ fana ye mun ye? N'o ye an bɛna an ka wariko yɔrɔ la, CFA. Ko anw tɛ se k'an ka CFA garanti farafina jamana 14 fo Faransi de k'a garanti. CFA bɛ dun farafina jamana 14. Centrafrique yanfan ninnu ani Afrique de l'Ouest n'o ye anw ye. Jamana 14 a bɛ dun yen de. An bɛ taa Gambi ta. Gambi Kayi ka bon ni Gambi ye siɲɛ 10. Kayi. Région Kayi. Mali région fɔlɔ. Première région ka bon Gambi ye siɲɛ 10. Mais Gambi bɛ k'a ka wari garanti ko anw tɛ se k'an ta garanti fo an ka taa kalifa Faransi la.
yaro kabago ye dala jagoba bon ne be min fo la sefako yaro kuma be sina ka bina ta mais a be ta te tanto don ya fam bon ne ko ne be min fo ay no yon goko ye na academy ata al ni ma ta ka bina kan kan ibi se ka ta parce que seben bi se ka kala ibe anwa kan seben gola san keme ba ta o kelen du mais ni ya sebe français la ka bla san duru san woro it se ka foi kala la arabu fana bo chola chogorita at se ka kalon ni ya anga kuma no sebe ina fa mago be feno la saka sebala bamananga na arabu seben na ni ya seben san duru ga ta iba ira mino se ka kala ira mi ya sebe se ka kala ina wasa ni arabu sebe den ta sisan walima ka to sebe den ta san ka sebe ko batara sugula e finisa batara sugula e finisa ko sebe to abu sebe dena ko bla san duru ne nana siga kuna ayere afla boli nyogona be songa gele yere ma atsiga bo nyogona re abebege batara finisa fini ko kuma ta batara finisa ay fini ko kuma tsiga sebe abebege fini ube ga bege fini donc o yoro de la iba do ko walkan ma fa kana kala iba kala kan o kan na fa bala ya fam a fura kurane la ko ikra ma figa arabuge ma figa français ge seben be kan kana ni bi se ga ijija ga dodo ala ijija ga dodo ala ya fam o de kan mais en fait do reba fugo ni ta sa ko mun na fajme ni bala nego ma jumenta onye ngali parce que onye ngali ni re kanga ke kusebe ka fo ametu wa kala ni arabu kala na be ba do ka fo ni ko ne tu wa kan kala ni diplôme soro ni bare ko ule betika diplôme e betika beta konguru ke arabu ka men yo kala ni make madrasa karamo ina ke muri walme ina ka almami nga utay ni yen kala yaro arabu tala be ke muri be ke karamo mais sigolu banga gouvernement kono arabu ay ta kono wala amuna ta kono kalando du seben fanadu muna ta kono parce que tubabu ta fait bon on ta fana ga jugoyi suno lu nana surani arabu be jela ye nugana ya fam oni arabu ga jega korolu tay mais lu de nane ake mugo minew ni ute mugo lame ma fa ko an cheka tu bobulu la ka kla ga yetugi baye an ga papier bita la français ambassade la ate soro visa ko kuma tala mais Mauritanie flé Ivoire flé ibiga visa bla dora mene kalo flé mais Mali ko ni ganabla Chine flé yaro anga tali visa kun tawni Chine che ay visa kun tawni Chine che mais bi aduna la muna abe anga kantigu ga kisika sai parce que muna ibe mal papier wala fo rebe mal papier wole ko chebjen jamais sorogari wala jamais sorogari nay yaro no kera jamana mi ngoni ambe ala de dilala ga here ga suno tanye go kuma gon tola mali papier mago bala doro war bodoro iba soro o gelya de flan ma shitan boyan bli ka sabuge anga côté muya sama walkan nanzaro bu ta de kala u yere na fakama mais anta u ta kala na fakama re muna ni tara franci abi fiye kana shwani ke ikana namara ke ni miye sira nyogoma ba mine ka au zuze min tay tien be doma min tate tien te doma mais ba ya on fait ni warbi gundura bana kirite ni mo chere bo mu ya sama kisikasa Chine flena yi mine infraction na kuma te hal ni Amerique président wula gata aba fi ama mina Amerique amina le refi donc arabi zuze to ma bo kalai kuma flatala mais en fait ikana mine doro foni warti suno iblala donc wala jamana mbo tabulu kan ambe dugaw de ke ka nyina nga famaw fe fana ba hakila nyuma ta pour que am se ga bo ni na tanto yaro kalango ere kalan dati fora kabina ta dati mina ma tawla fo klala kana dati wore abe walgan kololay wa amba kalan nafa fo tala ibaye jamana tobu ga kalange olube tanyere me ba ya on de be sinko o de be go de fo o de kabako wala am singo mina bar sabla en tangi bi yere tagan iben go karamogo jo ya fam aka kuma ye jamana koka wa nyemuga do takadi ama aba mine ko maga dukonona me tubabu kalande ale ga chorba wor min boga do aga kalana abo de récupérer folo
y'a faamu walikan kɔlɔlɔ dɔ y'o ye parce que i t'a kɛ ko jamanadenw ka nafa maa ba joli ka intérêt kama e kelen kosɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ o ye t'o ye tubabu fɛ yen tubabu fɛ yen français kelen ka minɛ anw fɛ yan sisan a bɛ bila a tɛ bila a bɛ bila dɛ a bɛ bila dɛ mun y'a kɛ sinon a tɛ fanga la a tɛ foyi la mais n'a minɛna sisan a bɛ bila parce que u b'u ka mɔgɔ kelen fusaya anw ka maa 100 wa anw yɛrɛ jɛra n'o ye fana i b'a ye u b'a fɔ ko ko ka muso ka hakɛ d'u ma ko ka cɛw ka hakɛ d'u ma ka tila k'a ye olu yɛrɛ m'anw ka hakɛ d'anw ma parce que walikan kalan yɛrɛ o ye i kan k'a tigi ka kan d'a ma sɛbɛnni b'a yɛrɛ bolo a k'a kɛ o ye hakɛ dɔ ye mais u t'o fɔ u tɛ pan u kunna sinon olu nana sɔrɔ muso ka hakɛ b'anw bolo yan ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan i y'a faamu mais olu nana don a la u y'a kɛ sisan i b'a fɔ ko ayi olu de nana n'a ye sinon anw tɛ nin dɔn anw fɛ i b'a ye de den bɛ wele ba de tɔgɔ la ka caya sinon fa ta man ca i y'a faamu kaja ka karisa ubiyɛn umu ka karisa i b'a mɛn ten tɔ mais olu fɛ yen o tɛ yen parce que olu yɛrɛ fɛ yen mansa bonyako kuma yɛrɛ t'a la ne bɛ min fɔ o la n ko ko kan an ka mirindi kunnasigi k'a jateminɛ u ka fɛɛrɛ kɛ Laginɛ président filɛ ale y'a kalanso jɔ ye sisan mɔgɔw bɛ ka kala la i y'a faamu an bɛ Laginɛkaw fo nin kɛnɛ kan sabula an ka jɛmukan u b'a lamɛn kosɛbɛ an bɛ u fo k'a fɔ ko hali bi u ka jija kɛ olu filɛ nin sisan olu bɛ ka a kalanso Alpha Condé y'a jɔ ye bon kalan bɛ k'a la sisan mais i b'a ye anw ka ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn bari sabula ni n ko k'a bɛ na est-ce que a y'a yir'u la wa a yir'u la mɔgɔ tɛ min t'a kalama i b'a ye ni n ko k'a bɛ ta kɔmɔgɔ de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'a ka so la hali n'i t'a fɛ i jija k'i bolonɔ dɔɔni bila la an ka fɔ ko karisa de fɔlɔ ye nin kɛ sinon ni n ko karamɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye o k'a y'a yira ATT la n yɛrɛ y'u photo ye fana et puis a ye yiriden minnu ladan a y'u fana bɔ ka yira a la n yɛrɛ ɲɛ y'o photo ye donc an tɛ se ka n k'u t'a kalama i y'a faamu serifula yɛrɛ lamɛnnen don diɲɛ fan bɛɛ fɛ o bɛ fɛn min bɔ hali n'i m'a mɛn i m'a ye dɔ bɛ se k'a f'i ye siga t'o la siga t'o la donc an bɛ foli kɛ nin yɔrɔ la ka taa Laginɛ o kɔfɛ n y'a dɔn n ye karamɔgɔ fo daminɛ la n bɛ segin k'a fo bari sabula ale filɛ yɔrɔ min na ka tila k'a ye cogo tɛ n ko bolo mugan tɛ n ko mɔgɔ kun ka tila k'a ye ale bɛ tila k'a ka télé bila mɔgɔw ka bɔ ka émission k'a la fi sabililayi tiɲɛ yɛrɛ la o ye foli dan ye yala an b'a fo yɔrɔ la ka segin k'a fo tuguni i y'a faamu a ka faso kanu na ale filɛ k'a kɛ cogo min ni kantigi kun y'a kɛ ten an bɛ dingɛ min kɔnɔ ɲankuma t'o kɔnɔ mais mɔgɔ dan y'i se i y'a faamu o kɔfɛ n y'a dɔn sefa ko kuma n y'o ɲɛfɔ sefa dɔrɔmɛ 5 an t'o wele ko 5 francs 5 ye 25 ayi dɔrɔmɛ 5 5 tɛ yan bon i b'a mɛn anw de fɛ yan 5 francs ko ye dɔrɔmɛ ye dɔrɔmɛ 4 tara min ɲininkali bɛ yen bon dɔrɔmɛ 4 o ye faransi ka tɔnɔ de 5 francs o ye dɔrɔmɛ ye anw bolo yan nɔ mais n'u b'a yira diɲɛ mɔgɔ la u b'a yira ni 5 yiralan de mais anw fɛ yan anw yɛrɛ de bɛ k'a wele ko dɔrɔmɛ sinon faransi bɛ 5 fɔ a la o bon n'a y'o yira diɲɛ tɔw fana la ko 5 don olu tɛ se ka sɔsɔli kɛ o 5 fana de don mais i bɛna y'anw de fɛ yan ko 5 k'a tɛ 5 bɔ ko dɔrɔmɛ de don dɔrɔmɛ 4 tara min dɔwɛrɛ tɛ a bɛɛ ye minnu b'anw fɛ yan ko diplomate u ye kalanbaw kɛ u taara Sorbonne u nana bɔn ka tila ka hali bi anw bɛ nin de kɔnɔ hali kunfin tɛ sɔn min ma anw de bɛ ka sɔn o ma sinon diɲɛ bɛɛ faranko kuma tɛ yen 1 2 2 3 3 mais i b'a ye anw de fɛ yan ko 5 k'o ye dɔrɔmɛ ye k'o tɛ 5 bɔ i bɛ mun faamu nin na ne bɛ min fɔ an ka kantigiw ye u ka fɛɛrɛ kɛ u k'a lajɛ mɔgɔ ka n'i bɛɛ to mɔgɔ bolo cogo sugu dɔ la fɛɛrɛ kɛ ko dɔ bɛ yen nɔ min man di a fɔ karisa vraiment n tɛ sɔn nin ma i y'a faamu sinon nin ye dingɛba de ye ɲɛ bɛ faransi la panpan la ni sefa bilala caman bɛ bɔ a la dɛ mais Sɛkinɛ k'a ye bi aw ka nko ɲɛfɔli la an jigi bɛ denmisɛn wulitɔlamaw de kan a b'a la ka ɲɛyirali ale ni ɲɛfɔli jumɛn kɛ denmisɛnw ye walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko ja anw bɛ ka segin kɔ tɔw bɛ ka taa ɲɛ a bɛ ka o ɲɛyirali jumɛn kɛ u la ko o misaliya jumɛn di u ma kɛnɛ kan
ko la voilà an bɛ ka ɲɛyirali min k'u la o la ɲininkali ɲɛna yɔrɔ Mamudu Sangare i b'o dɔn awɔ a kalanso b'a fɛ yen mɔgɔw bɛ kalan k'a fɛ yen ɔ Bangoni Janginɛbugu la essence feerela dɔ bɛ Tɛrɛmada la yen o fana a b'a ka feere la mais a b'a kuru kɛ mɔgɔw kun ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba bɛ sugu la o fana b'a kuru di mɔgɔw ma sugu la yen diɲɛ don o don maa 3-4 bɛ taa kuru la a fɛ yen bon a ka yɔrɔ la yen fana a ka yɔrɔ dɔ bɛ a kɛlen don k'a di ngo kalannaw ma u ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna yen fu la Janginɛbugu la kosɛbɛ i y'a faamu k'a ma dɔrɔmɛ ɲini u la u ka taa u bɛ se ka min kɛ denmisɛnninw ka taa kalan kan u fɛ yen o essence feerela in de fana bɛ kuru di u ma yen i y'a faamu bon ne yɛrɛ ta ye n seko ni n damayira ye min ye n bɛ mɔgɔw la faamu ka taa ma ne yɛrɛ sugu la yen n ye mɔgɔ damadamaw don a la i y'a faamu mais hali bi ne yɛrɛ n'an ka baro sigira ne ko ma n ko n'an ma nin ta n ko taganko de bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ e kɔni ka baro bɛɛ de ye sa voilà ne ka baro bɛɛ de y'a ye i y'a faamu n'an ma nin ta ɲɛtaga tɛ yen dɔ arabu kalanden dɔ bɛ yen o ko nin kɔni tɛ bon ne n'a nana kuma bon an ye kuma sama ne nana kuma jɔ a la bon a ye mun fɔ ko go kalanden yɛrɛ de da ka gɛlɛn i ka tiɲɛ tɛ fɔ dɛ i ka da gɛlɛya de bɛ fɔ ne ko n ko n y'a faamu ko parce que aw ta ye a bɛ tiɲɛ yɛrɛ mais n tɛ sɔn yɛrɛ de don bon o kɔni Ala ka hakili ɲuman d'an ma an filɛbagaw a b'a dɔn k'a fɔ bi an ye wele bila an ka ngo karamɔgɔ ma ni o ye Sɛkinɛ Kulubali ye a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka koto kunba ye fɛn minnu ɲɛ la n'i ye a lajɛ n'i ye Europe lajɛ olu kɔni bɛ ka taa de i n'a fɔ i bɔra ka Amérique fɔ Chine fɔ ale ni jamana wɛrɛw minnu bɛ ka taga nka nin ye o ye an kan ka mun de kɛ sisan walasa an ka bɔ a la ka boli biribiri hali n'an ma kun na an ka se ka dɔ tagama an kan ka mun kɛ sisan komi i ye jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛsɛ ni fɛn caman fɔ sisan jamanadenw fana jamana ɲɛmɔgɔw mago bɛ u ka dɛmɛ na an kan ka mun de kɛ sisan walasa an ka boli biribiri daminɛ voilà an kan ka min kɛ sisan n ye min f'i ye sisan o de ye an ka kalan kɛ duguma an ka faama ninnu to yen u ka dɛmɛ n'an b'a ɲini donc k'a ɲini bɛɛ fɛ voilà k'a ɲini bɛɛ fɛ faama ninnu ye anw yɛrɛ de sabula n'u ye min ye anw bolo u b'o de kɛ o la anw bɛɛ k'an jija k'an ko ta an k'an ko ta kana ta ko parce que k'a bɛna kɛ jamana sɛbɛnnen ye don dɔ la dɛ a ta i ka dɔ dɔn a la dɔɔni o dɔɔni i jija i ka dɔ dɔn a la alors ko kira yɛrɛ ko hali n'an bɛ taa Chine ko ka taa dɔɔni ɲini k'an k'a ɲini donc o bɛ ko min na i jija kana ta yɛrɛ fɛ hali n'a man di ye i jija i ka dɔ dɔn a la i bɛ ko dɔ y'anw de fɛ yen farafinna dalaja ko don munna i b'a y'anw fɛ yan farafinna i bɛ sin ka fɛn lagosi k'a sɔrɔ i t'a kɔnɔko dɔn i ma deli k'a kalan i b'o ye farafinna sinon farajɛla a ye man di n'olu ye fɛn kura i bolo u b'a fɔ de ko nin ye mun ye a kunfan b'o minɛ voilà mais anw ta la anw t'o kɛ dɛ an bɛ sin k'a lagosi de k'an sigi ten a banna i t'a ɲɛdɔn i ma don a kɔnɔ k'a dɔn nin ye marque jumɛn marque chinois a tɛ sɔn foyi ma a tɛ sɔn foyi ma k'a sɔrɔ Chine bɛ moteur dilan ka d'i ma k'a garanti san 5 ni défaut y'a sɔrɔ i bɛ na o b'a segin k'a kɛ komi u tɛ se ka ɲuman dilan o tɛ dɛ wari min b'i kun u b'o de dilan sinon n'i taara européen ka sannikɛyɔrɔ bɛ yen n'i taara u b'i ɲininka yɛrɛ k'e bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn i bɛ bɔ Figu de a ye farafinna ye n'i ko i bɛ bɔ yen nɔ u b'a fɔ ko non k'e tɛ se ka sanni kɛ u b'a ka yɔrɔ yira u la a bɛ taa sanni kɛ awɔ européen bɛ taa sanni kɛ yɔrɔ min u b'o yɔrɔ u bɛ farafinw ta yira u la a ye taa ka taa sanni kɛ yan européen ka sannikɛyɔrɔ bɛ yan Amérique ta ye i y'a faamu k'a kɛ komi u tɛ se ka ɲuman dilan o tɛ dɛ anw filɛ daduman ka d'anw ye se t'anw ye cogo t'anw bolo an ka wari yɛrɛ kɔkiselen don fɔlɔ sanko ka se fɛn wɛrɛ ma donc n'anw bɛ taa sanni kɛ daduman bɛ yɔrɔ min an bɛ taa yen de Kulubali sisan i y'a fɔ an denw kalala dugumala la ka yɛlɛ ni mɔgɔ min ye tubabu kalan to yen ka arabu kalan to yen sisan i den a ka nko kalan a ma tubabu kalan kɛ a ma arabu kalan kɛ ani arabu kalannaw walima ani tubabu kalannaw u bɛ se ka sigi ka baro kɛ wa u bɛ se ka sigi ka baro kɛ parce que munna n bɛ président damadama f'i ye olu yɛrɛ ma taa école la ayi dɛ o bɛ yen dɛ kantigi dɔw bɛ yen u ma taa école yɛrɛ la mais i b'a sɔrɔ olu ka jamana bɛ kɔ dɛ Keyita Kulubali ko fana u b'anw ɲɛ kɔni o ye jumɛn Jacob Zuma Sud-Afrique président a ma taa école la
y'a faamu Samuel Do Faransi kɛra min sababu ye o fana ma taa école la a Libéria la yɛlɛ sanfɛ dɛ tiɲɛna Togo Yarema o ma taa école la y'a faamu Togo yɛrɛ an k'o ta Togo yɛrɛ b'anw ɲɛ n'i ko k'an k'a fɔ Togo b'anw ɲɛ awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que anw bɛ ka taa kɔ don o don de bon i b'a ye nansaraw de bɛ ka taa ɲɛ hali ne y'a fɔ dɔ ye n ko an k'an ka kan ta k'o bɛ kɛ cogo di ne ko bon n ko Surafiliki filɛ nin n ko olu ka kan b'u yɛrɛ bolo yarɔ olu ni anglais ɲagaminen don ɲɔgɔn na olu bɛ baara kɛ ni anglais ye mais u bɛ ɲɛ bi u ko ko non k'an k'o to yen k'o ye tubabu ye ne ko bon an ka Éthiopie ta n ko Éthiopie filɛ nin ye bi a bɛ baara kɛ n'a ka kan ye diɲɛ kɔnɔ bi armée la Éthiopie ye 3e de a bɛ Surafiliki ɲɛ diɲɛ kɔnɔ farafinna farafinna 3e de don a bɛ Surafiliki ɲɛ y'a faamu ne ko an ka Éthiopie fana filɛ k'a ka kan ta cogo min n ko an k'an ta ten o ko ne ma ko non ko Éthiopie n'anw tɛ kelen ko parce que k'o bɔra Solomana de la bon y'a ye k'o bɔra Solomana ko n'anw tɛ kelen ko anw ta nin k'a tɛ se ka k'a tɛ ɲɛ yɛrɛ de n ko e ka hakilila ye o t'anw ka hakilila ye ne kɔni bɛ min f'i ye i jija i ka dɔ kala la o de ka ɲi Kulubali Cheikhna Kulubali an y'a fɔ sisan denmisɛnninw n'an y'o kalan ko la sisan u ka kalan u bɛ k'a ye tɔw mana kalan kɛ ka u bɛ baara sɔrɔ yala olu yɛrɛ fana kana sigi ten dɛ i n'a fɔ an ka kalan wɛrɛ kɛbagaw i n'a fɔ arabu kalan n'aw sigilen bɛ cogoya min na n'a y'a fɔ k'an k'an denw don ko kalan na n'u ye kalan kɛ u kana sigi ten dɛ u tɛ sigi ten ayi u tɛ sigi ten u bɛ mun kɛ u bɛ min kɛ yarɔ n y'a f'i ɲɛna sisan faransɛ u ye faransɛ de kalan u dɔ sigilen don wa mais u ka yɔrɔ sɛbɛnni de don u bɛ ka baara kɛ n'a ye anw ta ye ngo ye an bannen don a la ngo mɔgɔ kelen tɛ yen ko min sigilen don ten a ka dɔgɔ ngo karamɔgɔ k'a sara bɛ 5000 dugu ma ngo karamɔgɔ min bɛ kuru di mɔgɔ ma a sara 5000 dugu ma fo ni min ko n tɛ sara fɛ a tɛ sɔn voilà fo ni min ko n tɛ sara fɛ ne y'a sara bila 5000 kɔni dugu ma a t'o dugu ma an tɛ sɔn voilà mun na i bɛ gouvernement la taga yen nɔ mɛtiriw bɛ u sara 6000 8000 5000 kɔni o y'a cayalenba ye i y'a faamu ngo dun 10 y'a dɔgɔman ye ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a bɛ kuru di mɔgɔ min ma a bɛ yɔrɔ sigiyɔrɔma 5 bɔ a b'a don bɛ bɛɛ ta la a bɛ taa di mɔgɔ ma wa kalo la a si tɛ 4000 dugu ma i y'a faamu bon o bɛ ko min na ne bolo i kan k'i jija ka dɔ dɔw la dɔnni ye fɛn dɔ ye n'i ye ko kura nana i jija i ka dɔ t'a la kana to a ka taa k'i to i y'a faamu mais i b'anw de ye yan an b'an sigi k'a kɛ baro ni kumaw ye dɔnni bɛɛ bɛ taa k'an to fo kɔfɛ n'an y'a ye ko nafa b'a la an bɛ sɔrɔ ka wuli k'an b'an k'a kan o b'a sɔrɔ tile kɔnɔ voilà ayiwa an filɛbagaw baro ka di nka o tuma dɔgɔyara o la Cheikhna kɔrɔfɔ laban min b'i bolo ani folikan laban yanni sigili wɛrɛ cɛ ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an na baro tɔ ɲɛfɔ sabula kun ka di an ye an ka kuma bi a bɛ k'a fɔ k'an ka ngo kalan chance n'o ye lɔnniya kanw ye olu kumadenw olu bɛ se ka walawala ngo la cogo jumɛn na dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ n'o ɲɛfɔ kɔrɔfɔ laban bi ta in na kɔrɔfɔ laban min bɛ ne bolo o ye an ye kuma min fɔ sisan n b'a ɲini jama fɛ a kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ a y'aw jija a k'a dɔn dɔɔnin dɔrɔn i kana ala dɔn kosɛbɛ parce que n'i donna ale kɔnɔ fɛn min don i b'a ye mɔgɔ t'a f'i ye bilen k'a tɔ kalan i y'a faamu u k'a ta n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn lagosi i b'i jija i k'a dɔn fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka dɔ fɔ a la mais i tɛ fɛn dɔn fɛn min na n'i bɔla lagosili ma a bɛ kɛ lebu de ala k'an kisi o ma awa Kulubali an filɛbagaw nin de kɛra aw ɲɛ ni aw tulo garijɛgɛ ye bi Sirifula Jakanso la ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye nka ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ ani Cheikhna bɛna kɛ kɛnɛ kan nɔ an bɛna ɲininkali min k'a la o de ye k'a fɔ ni a ko an ka ngo kalan an ka tubabukan to yen an ka arabukan to yen dɔnniya kan minnu bɛ tubabukan ni arabukan na ni o ye lɔngo kuntɔgɔ ye a bɛ fɔ min ma ko terminologie yala olu bɛ ngo la wa dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna ka na dɔ ɲɛfɔ la an bɛ aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko Ala ka sigili wɛrɛ yira na aw ni jɔ Ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka banban ka to a ma aw ni jɔ